jagokɛla min bɛ fɛ ka marché sɔrɔ i bɛ fɛ ka marché yɛrɛ sɔrɔ marché kɔtigɛ bali jama ka aran jɔ i ka bitigida la mina kuranɛ aya dɔ d'i ma wallahi n'i y'a kɛ i bɛ marché yɛrɛ sɔrɔ siga foyi t'a la n balimakɛ a kɔrɔbɔ i mana kɛ feerekɛla si o si a kɛla jagofɛn de bɛ i kun ka yaala walima i bɛ bitigi feere de la a kɛla feere si o si i mako bɛ marché kɔtigɛ bali la mina kuranɛ aya min d'i ma a kɔrɔbɔ n'i y'a kɛ a bɛ kɛ i y'a faamuya wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan fadu ilayha i bɛ jɔ yen i b'a sɛbɛn siɲɛ 77 nka infadu dɔ di i b'i ka jago hami don yen i ka jagoko hami i b'a don yen ni k'a dɔ di datugu a bɛ sɛbɛn siɲɛ 77 n bɛ segin a kan n'i y'a sɛbɛn k'a nasi bɔ yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko timitimini i bɛ timitimini ɲini ni k'a da tile la n'a jala i b'a susu k'a mugu bɔ ka nasi in dɔɔnin kɛ o mugu la parfait dɔ bɛ yen ko parfait Moscou i b'o ɲini ni k'o kɛ o mugu in fɛnɛ na o tuma na i b'o timitimini lamaga ni nasi ni parfait Moscou ye n'i y'a lamaga k'a ɲagami ni ɲɔgɔn ye o y'o kɛlen ye wusula de o wusula mɔgɔ o mɔgɔ y'o wusulan wusu ka taa feere la walima ka t'i ka bitigi kunna wallahi i bɛ marché yɛrɛ sɔrɔ hali ni feerefɛn de bɛ e kun ka yaala n'i y'o wusula wusu mɔgɔw bi aran de jɔ e nɔfɛ bilahi a ye siga tɛ nin na dɛ nin ye kuranɛ aya jɛlen di nin ka kusa i ka baara jugu kɛ marché ɲinini kama sa nin ka kusa i ka sitanɛ baara kɛ ne y'a f'i ye adamaden mako bɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bi sɔrɔ ala ka kuranɛ kɔnɔ i y'a faamu o de la ne ye kuranɛ sura dɔ d'i ma n'i mako bɛ nafolo la nafolo yɛrɛ i bɛ fɛ k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ k'a sɔrɔ i ma sitanɛ baara kɛ kuranɛ sura dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko iza wakati ale de ye nafolo sura yɛrɛ de ye maa o maa ye iza wakati baara nafolo ko la bilahi o nafolo kelen ala b'o d'i ma i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma don dajugu fɛ na iza wakati baara kɛ iza wakati ale de ye kuranɛ sura ye min bɛ kɛ sababu ye ka adamaden garizigɛ dayɛlɛ sababu ka na i ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ iza wakati don o tuma ale iza wakati a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye nka ale baara yɛrɛ bi kɛ 30.000 de nka i bi 15 de sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya de la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ jamana o jamana n'i mako bɛ iza wakati nafolo baara la ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ jɛlen de ni ala tɔgɔ jɛlen conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ iza wakati baara don n'i ye weleli kɛ an ka téléphone numéro la o ye +223 72 24 02 98 n'i y'an wele o la ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma an bɛ kuma kuntala surunya yan ka ɲini ala fɛ ala k'an sagow k'an ye ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan ala k'o kɛ alaya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu